an badal islamu Allah subhanahu wa ta'ala tanunengo ani hinani kishi onyinengo ka ke alakraka sallallahu alayhi wa sallam dan fum baladlan la harama min gadina nambo ka lafasa namba ni Allah subhanahu wa ta'ala fe min be fo o kola ani min be kala ya rabbi alaka ke ala rejati ko amin no bora la comme anye communiquer ke ka fawye bi ni ala sona kibariya bambulo ka la sauma o kibariya amba kenede ka ni ala sona o kuma be kuma to ambalmake Abdullah Kamarabulo o ku imbeta tabulo minna ani mamun be ya ulu ka kan ka dantige chugo minna alaka lafi jamama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله. أسلامكم أنغا ديريكتور دو بروغرام يا فوتوغو منا حالبي أبو حكمو كيلين نكونو بي أنا ما دو سرام بولو كورايا ما من دو كوكو نغونو بيو في إبافة كو دي إسلاموما فنغا ممبي كدينا ولا ولا كان ينبو إيه وأني بسم الله سيجو كونانا nga anga ma minu be ambi minu gara sere baraka wa yalla mahmud diko duwe programme ayo manga mesuta ana anfa ana karamo sheikh ayyuba sukule o be kenaka ana an karamo alhaji basibi aidara o fana be kenaka ana an karamo charla hadi cham o fana be kenaka in belaje min na hunye anga na mbado ni bismillah minu ko kuma bi fe kala sama nambu na wulu to fa yuta ambal make ni to ko El Hadj Karim Somba mais mo chaman bin don ko Lay Pablo Lay man bin don ni oli Lay Pablo awa oye mo folo ye ala aflana oye ambal make Abdullah Jawara o fana ye kuma ba do ya anambal make Mustafa Haidara o kama suraka Mustafa Haidara ufanan nana ubekeneka awa jimma sababu anyo du de reçoit studio kono wakati na awa ambina kuma di ankaramoke benye ambalmoke alaji fomba ire ambe anyi nufe yere una kunye miye ukufo anu yere sera on masetu minna وفانا كدانتي كا لاسي بلد الانفس لموي يكما فهم وكما بوغلو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وسلم الله كان صوابه أنا لاني كوكا دينني ولا كايرا مولا وكا دومي جوي سلاميا كان نراشي مو بولو ويانا لاني ما شاء الله okoso neni mekmana ne tole ko Lay Karim Somba mo chaman bendo ko Lay Pablo cheoche ni de Shérif Ousmane Marane Haidara ka kasete lame mo ni de ansar la mafo ni mo kroye ni ko ni mo kroye abeka Lay Pablo tome Haidara ka kasete la deba don ni sigimbe boakedi menga bidoro mako ya meta ko sigike union je sabu na affaire do be boaki aba fara kaseti la ko njatigite Lay Pablo boaki kala sur glandu uli ni mani fengo de temena ansar dini ngono sabu ansar dini nyinema ya asbabu buranni de la ka ansar dini nyinema ya ka aidra la akil lafiya ka ton islamayal to la fi mu'uma kuma ba Allah sira nyemani fokana halaki bo akonana bi ni islamaw be ka fili ka tasra jugu fe ni de kala sababu yi ni kala sababu yi ka mo bla barala ene nyirla ko ala ko lo nyana yi ala ko ti ala awajibi ala ika sigi ko lasi mu'uma uka famu ni to la sa o ba do chaire la ala la Pablo Manefi. Allah akbar. Ola
comme tɛmɛna kɔnɔna la ko caman b'a la an bɛna don a la sisan k'a fɔ ne le wulila o la ka se n balima u ma taara se an balimakɛ Diko ma a ka du kɔnɔ k'a ɲini a fɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔ tɛmɛna Ansar la ne de kɛra sababu ye ka Ansar yiriwa ka kɛ tan mais n nana ye Ala ko tɛ kira ko tɛ. mais e ni joni taara Diko fɛ yen? ne ni Abdulayi Jawara anw de taara Diko fɛ yen ani n balimakɛ dɔ n'o ye Mokhtar Sangare ye. Jawara ye Ansaru mɔgɔ ye wa ale ka jɔyɔrɔ ye jumɛn ye? Jawara yɛrɛ ye Ansari mɔgɔ kɔrɔ de ye a président kɔrɔ yɛrɛ de fana ye ale ye. Jawara tɔgɔ ye Abdulayi Jawara o de y'a président kɔrɔ ye. ale min a fɔra ko min bɛ kolo ta Haidara ye ale de don wa? O fana min bɛ kolo ta Haidara ye min tun bɛ kalan kɛ Haidara ye o de don a tun bɛ kolo ta ye o de don. Jawara ko ye e ye wa? n tun bɛ to ka kolo ta kɛ n ye kalan k'a fɛ fana inshallah. Bisimila. Bon anw de sera an balimakɛ Diko ma k'a yira la tiɲɛ yɛrɛ la ne de ye Haidara dɛmɛ Haidara bɛ tɔgɔ min na bi ne de y'a dɛmɛ k'a lase nin bɛɛ ma mais n bɛna a bɛɛ walawala sisan mɔgɔw bɛna faamu n ye baara yɛrɛ kɛ cogoya min na fo ka na Haidara kɛ tan n bɛna o walawala mɔgɔw k'a faamu ka sɔrɔ ka na ye min ye n bɔ a la halaki min b'a la k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye o la an sera an balimakɛ Diko ma k'a ɲini a fɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'a tun bɛ se k'an reçoit walasa an ka se ka kunnafoni di silamɛw ma o de y'an se yan bi an b'o kɛnɛ de kan o la n bɛ tɛmɛ ni kuma ye. Ben sadi ka taa ni kuma ye mun ye dusu jɔ aw kɔnɔ aw ka wuli ka taa se Diko ma mun de kɛra sababu ye? sabu an y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ taga c'est-à-dire kuma min bɛ fɔ la Ansar la a tɛ taga la Ala ko kan silamɛw bɛ ka lafili ka taga don o don bon baara tɛ kɛla silamɛya hukumu kɔnɔna la bon an nan'o yala min kɛ an ko bon anw de ye baara kɛ k'a to silamɛya ɲɛnɛmaya la bon a wajibiyala n'an k'a lase mɔgɔw ma baara min bɛ ka kɛ min bɛ jukɔrɔ ani laɲini ye min ye ani min bɛ fɔ k'a jira mɔgɔw la ko kelen tɛ k'o lase mɔgɔw ma mɔgɔw k'o dɔn. bon n bɛ min fɔ c'est-à-dire fo silamɛw de k'a dɔn ko an ka kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam o ko ni diɲɛ laban sera ko karamɔgɔ dɔw de bɛ yen ni surukuw de don mais u bɛ wɔrɔgo ye bakɔrɔnin dɔw biri u yɛrɛ la ka don baw cɛma k'u ta kɛ dumuni ye. wallahi musalaka t'a la quoi bi Ansar bɛ yɔrɔ min na Ansar dabɔla o laɲini de bɛ an balimakɛ kɔrɔ n'o ye Cherif Usman Magan Haidara ye. ne yɛrɛ ye jɔn ye ne ye Karim Fɔnba ye komi n y'a fɔ a ɲɛ ma n tɔgɔ ko Layi Pablo caman kan dɔn ni o ye komi n y'a fɔ a ɲɛna ɲɛ ma yanni n ka se ka kuma n bɔni ko n balimakɛ Diko fɛ yen parce que ne ye silamɛ de ye quoi an ka kira ko silamɛw tɛ kuma ɲɔgɔn kɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam Haidara kumana ne kɔfɛ ka kasɛti bɔ ka nkalon caman tigɛ ka da ne la ne y'o kasɛti sɔrɔ dogo la a dɔ y'a enregistré ka di ne ma mais n y'a fɔ a ɲɛna kunun n ye téléphone ci a ma 4h-10 16h-10 n ko Haidara ne ye silamɛ de ye e kɔni i ka silamɛya o bɛ bali na mais ne ye silamɛ ye o tuma ne t'a fɛ ka kuma i kɔfɛ ka sɔrɔ ma dɔ fɔ i ɲɛna ni dara la ko tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ tiɲɛ kan n b'a ɲini fɛ sini 10h la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ arajo la ka sigi tête à tête ne ni e an bɛ kuma falen an ni ɲɔgɔn cɛ n b'o de ɲini i fɛ donc pour que a kana fɔ ko n ye nkalon da i la i bɛ yan n bɛ yan nka a y'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko Ala ka tiɲɛ dɛmɛ ko a ka ɲi a dan'o de ma sɔrɔba na ɲɛ b'a la a y'a ka denmisɛnninw de bila ka na olu t'a kalama olu ye kɔfɛ mɔgɔ ye ne ni e de tun b'a bara kɔnɔ sabu n b'a Haidara dɔn n b'a dɔn a ka so kɔnɔ an yala ɲɔgɔn fɛ n b'a dɔn a sibon kɔnɔ n b'a dɔn kɛnɛ ma n b'a dɔn diɲɛ na n b'a dɔn diinɛ sira kan ne de c'est-à-dire ni ko n b'a fɔ a ka gɛlɛn quoi wallahi ne ye Haidara yɛrɛ dɔn cogo di ne de y'a ka kasɛti dɔ mɛn a bɛ ka min fɔ la wala n'i y'o mɛn seli kiti ni silamɛya kiti n'i y'o mɛn i b'a fɔ alhamdulilayi n nana nɔfɛ n ko a cɛ n'i ka kasɛti lamɛn tiɲɛ yɛrɛ la a diyala n ye i bɛ min fɔ nin seliko ni silamɛya kiti la vraiment c'est très bon n nana ɲini k'a dɔn n y'a dɔn min kɛ an ye baro caman kɛ n ye presque san kelen kɛ n bɛ na n bɛ taa a yɛrɛ b'o fɔ a ka kasɛti la quoi hali a ka du yɛrɛ
bangonna nere tolimu di amaka du tolu da abo befo quoi Allahu akbar osmefe nana nyina fe ngo che ma fe ikana boake ameta ibeta dina la se islamauma ako kwa ame nyilla ben nana ta antala boake wallahi no do na ido boake domina c'est-à-dire moi qui coupable mi deme ka aidra ka wajulu ke ntala se a coupable mi se ka dola sabu afula ko saya bala mi se ka do saya la ne go ni ne be sa wallahi parce que so lu manyan no ala ko de do quoi mo ni ne be sa ni sala na o jihadi ka do sebu shuma sa quoi no gom ne ba ke ni pere para pe ta ni kilima ke ça c'est kilim pele be ni sala kan de ni wakili note bɛɛ joli tuuta ne ni n ka denbaya ni n ka baarakɛdenw anw de y'a baara kɛ a ye kalo kelen dafani de kɛ Buwake ka wajuli kɛ ka kunnafoni di mɔgɔw ma yɔrɔ bɛɛ o tɛmɛnin kɔ walahi fɛn min ye n da la silamɛw fo a ko yɔrɔ faamu quoi parce que ko ni nɔnsigi donni ka ni ɲɛji ye c'est-à-dire diyagoya i bɛ sɔn a ta ma an ye wajuli fɔlɔ kɛ don min na Jamuru Kongo misiri la an bɔra an bɛ nana ka kasi daminɛ abi kasimu abe kasimu blukuno e ko ceri kasimuna ako ninda yendi sama nyefe mugoni moti mu fanyo ngaku be ala ka dine ni organiser ka plan kanya ko be njigitige ko be ko be chafo men mo siti abarake yo toy joni tulo lantala misribala antala wodi ke misribala anna to Buwake misribala an bola ni an be na passé kono abe kule salifa ba kungo asenfa ni nyonje ka koro kasibolo wallahi nanu na ngoche ube kaslamuna ako ala ako lay Pablo wallahi ni ya ye sitinire ka dine fonyemma mo ba fo ko chano ni ngoti ali bi ni se ka fanyo nga ka ala ka dine ni tanyine ma ka kitike ni konae ko ha chano la kwa binji kitike no bo ngodo ngonne ya menne be na miri ni ala sonama mbana wajul la minge ne aka avion bi uta umo nan no nya avion bi nan takaduma ku bla kanaya minga nga dama nyo dama be tay ni de aka bi ta ka dama ni de fei ama yinga la harale no me fais fo ni ya et puis nous mamba so quoi ça dit mina kuma minga ne il y a aucune responsabilité de la radio dedans ni la responsabilité ta ni aidro ko nyin galonda ala yo kadaye akan wele j'ai des preuves mais ka preuve bengu c'est-à-dire à papier la main, à mort, à cassette, à peu près de nous. Quel meilleur n'a pas de boulot. Donc je prends la responsabilité. Khalas. Bon. Maintenant, ayo forming comme ne le talanay. Wallahi ala yishiro ne talanay mo chaman ma jote mi ko peut-être ne talanay ne be warmi minani aydray. Sabu am wajulu mi gam ko be warmi di ko ne bo le nyinna. ala ye sere ni aidra jena fuka tamba nyona ngetige ala ka farala wallahi ni na be kursi ke ay sensation ne de ba bo a organisation courant muso ne de ba bo mais fait be di fisabilillah adoro me ma blanga du ko na yere ba kala ma nya pece ka dama ngo taranay Allah Muhammad Rasulullah donc ilaha illallah ambalo la minga nya ka avion bien nan ti ka dama ka bla kana waso na muso ani ambal ma ko do be ko tayru ala yo rafa janfa fi sa obia tayru tawro ma ka para bla ka kuluta ayo fana janfa o rafa be ba ko ya ani bamusa ni me kaseti fi Carrefour la ani ancien commandant dala olu mo nani nya avion bien nani tere ka duma ko bla kana ko fe na wulin silama no bo chane la ide kasila nyamani samani diko kuna mafa nyonga kala ka dineni wuli ka jo ko lara kwam bebe jini chane la ka kumani ne makala ko sabede ne be mi do nga siri sura ni nga siri chowe ne tani me alala ni mba ke fana mba ke di padu na figia manni no ola me leiru dima e puis ba to wa akari de nela awar de ngu afana afamu dena ase benye akuraji dena ne ba organiser wa sanga slamaya deme ka kiti ke ni ko mai akobo dako nyame ne bo ngono meta kana ala ke ndala kana nna sia anyere nyo form ke ya anyere nyo ke
en 1900 au papier là même bola minu dati mini ni cela ka dati mais de toute façon c'est pas nécessaire nous na ni ay réunion foké réunion fo min kala nya wele ka sigi ka communiquer ke radio la ka Bamako no mo be ni ba fe ka ala ka dine deme ni dalme ay dara ka kuma kana ni ba fe ka ala ka dine deme am be ka nyogo so ay dara ka du kono bangoni na ni toni na lanzara wakati la ngameta biru do sigi ka ala ka dine barake wala so na fe ango aw yɛrɛ b'a fɛ ka tɔn dɔ sigi Buwake ye i bɔlen kɔ n balima dɔw ko k'an ye tɔn sigi mais ma daw la mais an b'a fɛ ka tɔn dɔ sigi ka ala ka diinɛ dɛmɛ an ye tɔn baara kɛ ka ban mais an ma bɛn tɔgɔ kelen na sabu bɛɛ y'i ka tɔgɔ di ne ko n ko comme rendez-vous bɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni n sela a bɛ n'i ɲininka i bɛ tɔgɔ de d'a ma walahi ne sela a ko ne ma ko tɔn dɔ bɛ Sikaso k'a dɔ bɛ yan yɛrɛ a dɔ bɛ yɔrɔ dɔw la k'u tɔgɔ ye ko Ansar Dine n'u bɛ mun de kɛ k'u ka baara ye ka ala ka diinɛ dɛmɛ k'u bɛ kiti kɛ ni kuranna ye ko n'olu b'o kɛ ne bɛna taa statut filɛ ni k'o ye n'o bɛ ɲɛ ma n bɛ sɔrɔ k'o ta sisan an bɛ baara kɛ o la sisan n sɔrɔla sisan ka Bamakokaw wele min kɔ an nana sigi ka kuma n y'a yira u la ala ka diinɛ tɛ se ka dɛmɛ k'an to kɔ kan maintenant y'o baara kɛ a don Aïdara yɛrɛ wulila k'a tɔgɔ sɛbɛn a tɔgɔ sɛbɛnna cahier min na fɔlɔfɔlɔ ne yɛrɛ cahier fɛngɛ bolo o cahier bɛ n bolo yan a y'a sɛbɛn o cahier kɔnɔ c'est à dire ne y'a n ta sɛbɛn cahier kɔnɔ ale fana ye cahier ba ta k'a ta sɛbɛn o kɔnɔ ko ale b'a tɔgɔ sɛbɛn fɔlɔ mɔgɔ fɔlɔ min b'a tɔgɔ sɛbɛn Ansar la o ye ale ye ka 200 bɔ k'a da k'a tɔgɔ sɛbɛn ko Cherif Ousmane Madani Aïdara waajulikɛla Ansar kɔnɔ donc an bɛɛ y'an tɔgɔ sɛbɛn a don an ko ka président ɲini ka sigi Ansar la mɔgɔ ma sɔrɔ mɔgɔ si ma sɔrɔ an y'an balimakɛ min de diyagoya ka sigi a la n'o ye Mustafa Haidara an y'o de diyagoya ka sigi présidenya la a ko n ma kalan n tɛ politiki dɔn mais n bɛ kelen kɔni dɔn n ye silama min ye n'an bɛnna min kan o tɛ yɛlɛma dɛ an ko Mustafa Haidara de ko ten an ko ayiwa d'accord an bɛ jɛ ni o ye min sigilen filɛ nin baara daminɛna sisan o ye baara da don ne tagala o la Buwake ka sɔrɔ ka taa sisan an taara Ansar former an ye Ansar sigi ko an bɛ ala ka diinɛ de dɛmɛ ni ko tɛmɛna an silamɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ta polisi an ta sinɛ an bɛ kiri k'an ni ɲɔgɔn cɛ ni kuranna ye a y'o sigi aw dama ni ɲɔgɔn cɛ maa bɛ Ansar la o ka ko tɛ taa fanga la taama la fiyewu aw b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn cɛ an dama ni ɲɔgɔn cɛ ka silamɛw dɔnnibaaw wele u bɛ mun bɛ kiti dɔn olu sigi an b'a ɲɛfɔ min ka kan ni min a bɛ fɔ ye hali n'an tɛ se ka bɔ a la i k'a dɔn k'i ka haju tun ye nin ye an bɛnna o kan an bɛ baara kɛ ni o de ye an y'an Ansar sigi sisan Buwake an ye baara daminɛ ne banna ka wuli o kɔfɛ ka na yan ka na labɛn ka Aïdara ta n ko bon an bɛna tournée daminɛ sisan pour que an bɛ se ka yɔrɔ min bɛ yen ni mɔgɔw bɛ yen ni dɔɔnin k'u bɛ baara kɛ ala ka diinɛ la n'u tɔgɔ bɛ ko Ansar ka sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la u tɛ ka sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la bon vraiment foyi tɛ kɛ tɔgɔ de bɛ yen dɔrɔn an y'an sale a banna baara tɛ kɛ n ko donc an bɛna yala k'a bɛɛ bureau sigi kelen n'i tɛ baara kɛ dɔrɔn i bɛ bɔ yen walayi o y'a sɔrɔ n dalen b'a la ko ala ko don quoi walayi o y'a sɔrɔ n tigɛlen b'a la n ko ala ko yɛrɛ de nin ye n'an ma nin kɛ silamɛya yɛrɛ tɛ taa ɲɛ ja fɔlɔ maintenant ne nana bɛn o sen fɛ n nana bɛn ni centre islamique ye ko n'an ma kiti kɛ ni kuranna ye an ye kafiri ye kuranna bɛ ta cogo di o fɛngɛ min kɛla centre islamique la n nana bɛn ni o ye ala y'a kɛ a yɛrɛ ko cɛ i nacogo bɛnna an ka nin tɔ dilan ɲɔgɔn fɛ yan an y'o baaraw kɛ ɲɔgɔn bolo yan an banna walayi don min an kan ka bɔ yan ka taa Sikaso o don ne ka remorque benna ministère dala yɔrɔ na yan ne sigilen bɛ Aïdara yɛrɛ fɛ n dɔgɔcɛ taara an sɔrɔ a ko a ko grand frère ni ma wuli cɛ sɔrɔ a pas de n ko mun de kɛra a ko remorque bɔra ka tigɛ ka bin ministère dala ni ciment ye ne ko a ma n ko ne ka ala ko daminɛ ka ban o tɛ dabila wariko ɲɛ n ko n tɛ se donc kɔni i dalen b'a la fo walayi o y'a sɔrɔ ni tigɛni b'a la c'est à dire n'i tun ko n ma quoi ko n ka c'est à dire ko Aïdara mankan dɔ wulila Aïdara nɔfɛ bilahi ko
ana kele damne net mu ke shufula ntu otu batiya don quoi tellement que ntu dalima la muslim ya do wallahi mais odo nako ngonte tale de ko tala kibeti gar mo ko ta ni banu la mam na meso kata ala ka ken na kana mobili wuli kata na garaji la antala barake am bana mam no so la kana na nyonta am tourner min na ka do me kele mabode en sorte que tu es musique avec ka do me kele mbala ne la be financer avec ma voiture et mon argent ne la fait bo au mobili ya wari tout est moi am bala antala sikaso ka osigi Selama bedlanya makanye irola ne de anye fuya antiseka ala kota kira kota we karamo tai mais aw mu mbe ni nango ko andani mbola faut qu'on soit organisé ka woru franyo nga ka kesu dlan ka social dlan ka hinyo na ka ke correct anyo che ka njugo ke ka selama to ladi donc bulo be parata anyo pala ke sigaso ka sie odu sagwe ka wuni ka fifa ka ta zangaso ka boy zangaso ka ta kuchala kata kuchala biro min bele la me biro barata ni ahakiri bala o ya soro san kwa tala wajuli ko ya gbe kwa bora dugu kono kata shi dugu kono ni de kwa ma ngire ni fo e dani bala ko ngo bo ame do sanambe sa no to wajuli be kesa akoi yubi se wa ngo wallahi ne fo ni sala no to nambe do san wajuli be ke wallahi asefe ne no nit ne ani pikele J'ai mis le ministère est là. Nous avons présentement mis à conseiller, au premier conseiller de l'audience, là, qui était au ministère là. Malo a hakiliba là, a une réunion de quel ministère qu'on a de l'or. Faut à toi, tu peux me courir comme ça, pour ça, ensemble, moi, on va mais à comment courir à côté du bureau. Bon, aïda, tu as un mot chic à t'amener où les naboukono. Ako, ni mana, ami pipa avec un galon d'ana. Utalana ministre ko amma fe ka nyami ke wallahi ne le tala ka ta fo conseil ngo bon ne te kuma trufi ka miti more de wole ko sigi wona na mi fu ni na fu ka na dalu ne to ne kuma et puis ba fo miti more wallahi ngunu ma dabla shude bo no fo conseil adoni ay do bi nyaa Allahu akbar ministre la bila mi dira bi Allahu akbar wallahi mo ka to fu itine ko kata ay do ma kwa menya do chia de tei ni famu to yo fo amipima wallahi kataka ikadana membiro o jugu be tugomena wallahi ndabi alhamdulillah ni amipi sigile mbela be barola sabu nya famu la ni da tiya tima awako bangena wallahi do ana الرسول يقول صلى الله عليه وسلم الرجوع الى الحق حق o bamananga الرجوع الى الحق حق كما ولا قول الرسول بسم الله تعالى ومنا أنت لا تسمع والله أمدو سندمنا أندم تدار فاجاتكلا أتلاقي ستاسيون نوفي سندم بلا واسو مغتبارك ستاسيون تولا أتلاقي كي كداي فلو ورمونا تشا ويامدو أملا Mouke passe gagner fait 4 drapeaux sur à la route d'Yadi le Kwanda Sadi ou de Kadana Naboyaï. Ou n'est pas sur les 4 drapeaux sur la Antona Sanitation ni. Antona Katamunu Kayope Yala, Ambana Jirom ne Wulila Europe, Kafu Yenu Kam Mikro Sirika Yala Kafo Sunako Agrabna Wajuli Kessan. Nous l'avons Wajuli Teke Kondanga Labe Shubo. Nous Kalabe, nous parce qu'à la Kadino Kote la Setu Kolokaya. Nous le Ke. Non, moi, le ministère là, il pas bloqué, il a tourné. On y donne qu'on y pile. Il pas bloqué, comme le ministère de l'emploi, il a tourné. Avec quelle sorte de l'emploi? Là, il pas bloqué. Il a tourné. Moi, le ministère là, nous le voulons au Europe, nous avons blanc, nous avons bloqué un micro sur le mobile quand il y a là, sans qu'on a fait wajul bité. Nous voulons une clé dans le commissariat. Nous avons l'inspecteur de ce le commissaire Willy. Nous avons un grand dans la famille à wajul bité, ça commissaire Koko au ticket. Nous mani mininga na beke na ticket. Na fi nyinegi. Ça vous aide quand la sécurité assurée. Mais na ticket c'est que je suis de le bon tabike. Il faut commissariat. Comme le téléphone t'as il a téléphoné le maire, téléphoné le commandant. Ngola ni ado sire mi mena ado aflenye sikasu wafu makoche koroba baba koni. Radio Grenado. Na le de million fait. Antala ana lukono inna aida wuli kasigi ya sigi me choro sigi me moyo wala ni fo dani malawa ako ni dani mala ako
ni sala ka be kisi wa ko ngo bon anga bo bu ka tambashi ne ni fena usiri keneka wajulu be ke ngumbra ko mselia ni ko atete namba ke agbe sadi an jumla ga boro na go chilade na ko merka chilade ni ango dodi ko merko kwa ese ni ko ayame kwa bina wajulu ke me ama fanyime donc atasa ya ke kaswa ama papier dama aita abina papier dama sini wa sabaka wajulu ke mangana bola aita ya ko kuni ala ka chidei ne mo alhamdulillah ne bon mona solo wala makaba o le muso tay awon tay sini aga da papier ni na ta wajulu ke wala ne le tmekan sabi ko mo wa ko sabi président la FD ni nyamma ne ko barakati parce que tellement que avant de mo ko la ko mo ba ko khalifa avant de mo ko la ka se tigé do no wallahi pele la ko tiens la fa ka fa quoi donc mo écrit la kan quoi mais le mettant comme j'ai une petite formation militaire j'ai fait l'armée ici au Félix à la guerre du Burkina au Espérance Mena donc le mettant de la disposition là pour sa sécurité. Tu vois? Maintenant, ala ka ke anye san wajuli ke ambra ka san bureau sigi ka bo san kana tuwo bureau sigi ka bo bureau ka ta sigu bureau sigi a sigu fana ani monsieur le maire a tuyo nay mais ala nan jene kamendo ko mala mure to di kamendo nit mi to kana no fa ni Mercedes ni ko sigi mure Siriba. Wala nan jene an sala ka sigu take Siriba kale voilà an sala ka sigu take an bolo ni katanyono fana explication mambo ka to tinyono kauma parce que wa so luka bureau man tra explication du ma kula sambala takula maintenant an sala ka boy ne na jigi Bamako ya kana sram ne sika kata buake ni bela madrome kele mine mo sife toma fɛn sɔrɔ la ne ma kelen bila n y'a bɛɛ di Aïdara ma sabu ne ma ko tun bɛ na ala de la tellement que n dalen ma Aïdara la maintenant an ban'o la ne seginna sisan ka taga ala nana kɛ sisan an nana an wulila an bɛna mun de ɲini komi an ka section sigi yɔrɔw la ne yɛrɛ taara n ka Buwake section sigi bon Burkina Faso nana wuli ka na olu fana nana wele n tagala ye ka t'u dɛmɛ ka Aïdara ka tagali kunbɛn c'est à dire kuma nin ka ca quoi mais an bɛna dɔ fɔ a la o Burkina Aïdara taara Burkina min kɛ u ko Aïdara tɛ wajuli kɛ a tɛ bɔ a ka so kɔnɔ a taa ni Burkina k'a tɛ bɔ a ka so kɔnɔ k'a tɛ wajuli kɛ olu de tun ko k'u b'a ta ka taa conduire frontière la c'est à dire min bɛɛ fɛ mɔgɔw k'a dɔn ne yɛrɛ tun ye jɔn ye Aïdara ko la ka n'a ye bi mun ka bɔ a la parce que n'i m'a fɔ mɔgɔw tɛna faamu quoi. An bɔ taara sisan ne taara don préfet de police u k'o bila ka na ka sɔsi général dɔw ka commando dɔw ani mɔrɔfaw ka na ni olu ye ka na olu lɔ ko mɔgɔ tɛ jɔ an ka mɔgɔ tɛ bɔ an ka fo ka Aïdara conduire les frontières la ko parce que a fɔra ko tribunal lo o kɛra Bobo Dioulasso a taara ni ye o y'a sɔrɔ Bobo Dioulasso fana an sala commencé ka baara kɛ mais ils n'ont rien de compétence sisan an taara an b'a fɛ ka t'o organiser olu ye ne wele ko n t'u dɛmɛ ka baara kɛ mais wulila ka taa j'ai fait tout ça à mes frères quoi c'est comme mɔgɔ de bɛ dɔ di yan dɛ m'a bɛɛ kɛ n ka frère de la ma bɔ kesu la non kesu ko tɛ yen u ka kesu bɛ yen mais ne bɛ n ka bɔ n wuli sabu ne mako bɛ ala la bon k'a fɔ ni titiri ko ye fana n taara Burkina ale yɛrɛ y'o yembo la quoi tellement que c'est-à-dire Burkina Faso bɛ ne bɛn ɲɛ ma ils savent que je suis à Buwake u bɛ n valeur lɔn ne fini ye ne teri minnu bɛ Burkina u ye voiture kelen bila n ka disposition na ani chauffeur kelen donc ni titiri ko ale yɛrɛ kan k'a lɔ titiri min la an taara se yen ko wajuli tɛ kɛ c'est-à-dire n tun dalen b'a la kojugu quoi ne ko n ko karamɔgɔ ninnu wele a tuguni ça fait u t'a fɛ fiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ de ka fɔ quoi wulila ka n cɛ siri tuguni ka miiri la ka mɔgɔw b'a contrôle u b'a contrôle la wulila ka mais a b'o de fɔ ka don mɔgɔw kun na o k'u b'ale contrôle la wulila ka n cɛ siri tuguni fo n ka nin ko nin yɛlɛma de ye fo n k'a yɛlɛma yan n y'a daminɛ kirika n taara u ka gouverneur fɛ yen n'u b'a fɔ ma ko le haut conseil le haut commissaire n taara o fɛ yen ka taa débat kɛ n'o ye u ko n ye taa fɔlɔ u ka préfet de police nana n y'o débat kɛ u ko n ka taa fɔlɔ an ye mankanw wuli ka wuli on a fait presque 2 jours an bɛ taa ka segin na ni ɲɔgɔn kɔ u ma jɛn n'a ye ban dodo c'est-à-dire
comme moi nous n'avons fait avec on est tellement premier c'est-à-dire bonya yonga e kayo de la katitri de makale to quoi tana pro flo yi non hasibiya kono yo tabule re maintenant intéressé comment on a banque bon moi nous comme aucun d'entre eux sait qu'à rebo quoi maintenant notre débat que voilà le préfet de police a caillé notre famille tiens là ka donindia direct famuna donc nous nous comment auto nous comment la mais au lieu de faire bien par comment on veut comment tenir boulot ayo débat que le policier ko quoi Jalani aduna ta bolata riye kafri le quoi donc entre te son fani gomi jalan go rashima ne ko ma depuis 88 ne fani mu tigal de do la tiguni problème ko donc o gomi jalani no ni do nan tala do o commissaire le mal ko mo re do na re c'est même pas occupé de moi mais maintenant la femme vestiti do na do kan sala o kumenya manya ye mu fani me mo tromper ne bola kata mu na ta yugu vesti de ça maintenant le policier n'a pas songo ka sonné le oro la sa rendez-vous dion midi ni na mi ne kana so jama sirme kan ko depuis ne kundu na so ko jama ko Pablo nana o va se ga tota sona amena Pablo chuile o se mta ke fu sika kwa adiga Pablo fori ni Pablo chuile wani hakili ma na be kuma na ni hakili tan kuma na bo eba sai ki tadda folo jama kan na ka libu yake ne ma donc ne endaji kana kuma ni mo ni usula ka autorisation dama sisa am se ka fofo ka du ko ango ke ka mo répond ka fembe ke na ngana bo ke ne ma sabu na mbola ke ne ma bina ke masibaye ka so ka agent do place so kan garder anga lafiya sur la ka sur Burkina ayaka baraka Burkina sisan ka bo ali adam ñu ne kuma ke baya kan ni ñele olu wole ka do bona wonna ne kuma e minga ne ko bo be ka fekena ma ay do ay ke do ka siga ñu ka sikena ma aka tani kuma e yesu la ka do kan da sisa ko lame mon me kuma baya ka chugo ani Burkina be do kuma na baya ka fu bana ni dalu yoni faiza ko baya be kitabu do kono olu ba foko chante ko ubo kuma ke ubo akase di be mo bo la lame question posée pour une Kadjabi. Mais le lieu doit tout pour que moi quoi. Parce qu'on a sur le avec quoi du coup. Maintenant, à la fin de on est au baraoké, nous kélamine, aïe maman quand nous faut que nous mingue, donc nous kato, quand on parle que kaban, sereinement. Demain matin, entendez mon deux, parce que nous c'est quoi de là quoi. Entendez mon deux, nous le cousi. Kaïda la boîte kassi. Ouais de la quoi. Moni ya ye ebe bunya c'est que mo mu bi ko olu de bunyana mais mo mu bi no fe ni olu to la kene mata olu to mo langule e la ke mo langule akito ni ka bunya be awdu ala kana mbo afiu ni ka bunya ba to am mo bunya ala kana mbo afiu ne ko ngo wa ina do o ya da isisa ngo anjena ala de kama itini balo itini ferebo ne bla ala de kama tispe joy Bita ko ni toga jamana comme ngima kumeli fe fita se kabi ni toga jamana bi toga jamana est-ce que jamais awuya ko bo ka do ka bo ka sawu fo ka tabuna mo ko ne sabalai to kala ka to bubu an bo fufa an na boake kana an sari wakili ke o ki an shin flana ituni ka bo boake an jigla sa Abidjan ka ta an sar baraka Abidjan ka Abidjan profi
Ça s'est fait en 1992. En 92. En fait, Côte d'Ivoire, au Kenya, on a su boire comme nous. Nous, on a su gado. Nous, on a démarré de m'état quoi, wallahi. On a roulé là. On a su boire comme nous, quand on a continué de mener aïe. Mais maintenant, aïe au barreau quand on a, on a dit, en balman nous, on a foko. Maintenant, il faut qu'il y ait un congrès organisé. On a un congrès organisé, ça va. Baradam Nena. Jani, fais maintenant tout le monde, tu vas voir comment. J'avais comment on relie à Bépi. Nous, congrès Baradam Nena. Clica. On a ce même congrès fait. Problème, nous, notre union. Nous avons béni pour y. Nous avons béni. Ça, nous sommes à l'autre. Bon, c'est moi, je crois qu'il était à l'organisation. Bon, trésorier ont tombé. Abdul ici de Vemboula, de pas avoir que Domina Fobigna, c'est avec Kalimbola, d'être la Vemboula. Nous signons, ça nous n'a pas qu'on va là, nous avons dans l'eau complet de Vemboula. Tout, en moi seulement, à papier, à cassette, à Vemboula. Voilà que, en Bénin, quand on a mis de qu'est-ce qu'on a, à Tebo, n'a pas beaucoup de en Sarkona. Nous avons une donna, nous avons une loi de réunion. Il y a les réunions, allez au Labo, quoi aller à carte de blanc, à Kalindo blanc, ou à Tayé. Au cas où vous ferez, il faut avoir Tayé. Nous avons pas de blanc, ou avoir blanc, à Tayérema. Nous avons pas de blanc, à Nakoubina, à Duma, à Ferré, à Tono Black, qu'est-ce qu'on a. On a dit à Maya, à Yo Ferré, au loup, qu'on fait Kelingele, qu'on fait un boum. Donc, au loup, Moutila. Au loup, aussi, c'est comme ça. Trésorier, on a donné quelqu'un à boire, qu'est-ce qu'on a tourné tant qu'à ma Jenny, à Yeka, comment faut bureau là. Mais non, pas ça. Kolou Mada, allez la dire. Wa, qu'est-ce que allez voir, qu'il a bé à l'état. Nous, Mada, là, quand tu allais me coucher, tout, qu'est-ce que tu as tourné. Non, avec ma nièce, on connaît comme Mada, allez là, ou à quelqu'un. Nous, ma la main, nous, nous, bon, la main. Mais tu sais qu'il y a des femmes qui nous font la main. Après, elle avait donné aux philosophies. Nous avons connu une grande chose à nous, ça doit être 10 000 $. Nous connaissons, et il niveau nous, mais il nous venons à lui, il niveau, nous m'avons venu pour le tout. Donc, c'est ce que j'avais tout dit. On sait comment la question est sanglée fait. Maman, nous, nous avons fait une route à nous, nous, bon, nia famou. Bon, comme Kobete, Aya de Susmao, Aïta Moulou, peut-être, il y a les casseroles, mais, avec un famou, Balateke au Chola, avec un clé à tout encore. Et, aïe. Ya o promé. Maintenant qu'on est madame Noa, au dîner bas qu'on est. Nous, à tout à l'heure, chez Mina, à Bengue Sala Katouy. À Bengue Sala Katouy Baki. Le téléphone signé le défait, à Bengue Salafo. Nous, bon, vraiment, à la Bengue Salafo, mais comment on a Tabia, on a que tu veux, on a qu'à Trinani, to Kabijabina. À coup d'accord, quand ça le à coup de la Bengue Koudla. Ananda, amama ko tise kata a benga sala ko sabu Hyderabad waso fitne dunu minyo je quoi si nous te si fait tourner ko Hyderabad onna tonde mu re lu de ko kuma fo lu ba kata jahili yake Hyderabad e je la kenya ye ale ko kuru ko bia kono est-ce que c'est la la obe oui. Attends, maintenant, tu as réfléchi à bien. Maintenant, on a planifié que nous faisons à Yéné ou dans la attache Kuala. Donc, si ça n'est que la vie qu'on a, qu'on m'a mis une dernière menace à Okan, à ma que Baraoui ça. Donc, il y a un gros con. Il est là, à l'année que Ganga Wajili Doke. C'est-à-dire, à quel mec a démissionné de former, parce que nous allons à qu'à intérêt. Au lieu de forcer, nous le faisons. On ne sait pas aller le faire. Donc, il a vu, c'est pas possible. Il faut qu'à pour de l'équerre, quand nous sautons Kaboui. On va aller savoir de Kewali. On lui donne plus là, aller savoir de Kewali, qu'est-ce qu'on a. Maintenant, madame, il est là. Nous allons maintenant ouvrir une union, c'est quoi, je dois tout gagner à quai. Wajilu organiser ni kaba ni tala no fe kubwa aizara anna ni no fe wajilu program na ngala minge wasu ka tobi ke ka sempe ke kubna blanc fana akoko ale manene ko le sika wajilu ke
K'a fɔ ninnu k'a fɔ ɲɛna o tɛ dɛ an sigira k'a kuma kɛ a yɛrɛ da ye min fɔ o de ye nin ye ko ale ko a man kan se ka wajuli kɛ ko maintenant ni man kan se ka wajuli kɛ ko muso dɔw bila yɔrɔ wɛrɛ ka na f'i ye ko ayira hali ni man kan taga même n'a kɛra miniti 5 ye i k'o wajuli kɛ mais ni bonya b'a ko la mɔgɔ minnu bɛ yen n'o y'i ka bureau ɲɛmɔgɔ ye n'olu de ka organisation ni fɛn bɛɛ kɛ i b'u wele ka na n tun tɛ wajuli kɛ mais musow nana u k'a fɔ tan u k'a fɔ tan o la an ka bɔ an ka taa wajuli dɔɔni kɛ mais comme ko b'a kɔnɔ ka kɔrɔ a k'u ma ko denmisɛnninw ninnu bɛ bɔ ka taa basi siri ko wajuli bɛna kɛ ninnu fana bɔra ka taa denmisɛnninw sɔrɔ basi siri la ko mun de kɛla ko ayira k'a bɛna wajuli kɛ ko amu comme bɔra ayira sa k'a tɛna wajuli kɛ a ye basi foni a ye taa a ko k'a tɛ wajuli kɛla bi k'a ma nɛnɛ olu taara ko ayira an bɛ basi siri ko k'o tɛ wajuli kɛla dɛ k'a ye basi foni a ko a ye taa siri ne talen n ta ye ne de ye ayira ye n talen n yɛrɛ ye n bɛ wajuli kɛ ko tuma olu ye jɔn ye o nana fɔ ninnu fana ye o fana dimina olu fana ko bon n'o la anw ye tobili min kɛ an bɛ fɛ k'a bon faso kɔnɔ la a tɛ taa wajuli kɛyɔrɔ la fitinɛ ma dɔ don wa donc o kɛra ka sɔrɔ ne bɛ n facɛ fɛ yen n tun taara n facɛ fɛ mon père était à Bangoro il était malade n taara o kɔrɔ u ye téléphone ci Buwake u ye délégation ɲini ka taa n facɛ dali n facɛ ye n d'u ma n wulila ka bɔ yen ka na n ka voiture ta k'an fifa ka na yan n nana u ye kuma ɲɛfɔ ne ye ne ko silamɛya kɔnɔna nin ko ninnu man ca o sabu n'a fɔla ko kira tun bɛ baara kɛ ɲɛ ma ko an ka baara kɛ ten a tɛ gɛlɛya quoi sallallahu alaihi wa sallam ne bon a y'an labɛn an bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Hayidara fɛ an bɛ taa sigi ɲɛ an bɛ kuma ka ca yira ɲɔgɔn na kisi ye communiqué kɛ ka ansar tɔnden bɛɛ wele ka bureau wele ka Hayidara yɛrɛ wele sufɛ ka taa fɛ fana ka taa fɔ ye n'o sini réunion bɛ yan an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan misiri kɔnɔ n ye bureau ɲini la bureau y'a ta ɲɛfɔ komi n y'a fɔ a ye ɲɛ ma tan n ye tɔndenw ɲini la olu y'u ta ɲɛfɔ komi n y'a fɔ ɲɛ ma tan n ye kuma ta n ko tiɲɛ yɛrɛ la bureau mɔgɔw tɔndenw a ye nafigiya baara kɛ aw de ni bureau bɛnn'a la ko an man ka Hayidara denkɛ ka sukoya kɛ k'o ye mɔgɔlabato ye n'a nana ye a filila a b'a fɔ bureau de an filila an ka taa yafa ɲini mais aw man ka na nafigiya kɛ aw man ka na nafigiya kɛ n ko bon aw nana nafigiya kɛ an b'a fɛ ka yɔrɔ min faamu